assalamu alaikum wa uku bismillah anga emission men dukani ni musu chesi leoni o okum konna la anga wele sira musu baro madi ni te mo godo wele yebe mo konna la o okum kelen konna la amina kuma di ama asiga atona jam ko ayen. Assalamu alaikum. Je m'a appelé Tisha. Voilà, donc pour la fière Tisha. Tisha anyi wele kana bidorete anga emission na ale signi be musu chesi lunga. Komi anya ye ichesi leme posebe ibe fen chama mbafiri. Muli ato akina soro kado firina. Bon, premièrement, moi j'ai été negra mo depuis bité akademi public adoke man nek mo ba ko mo initi c'est que negra fi téré ta permettre sinon nete mo ina fa mo min na fo ta fo ko nye fama déjà mais tellement wolo fanta la parce que ko la rastro dunte manqué so faut été manqué non alhamdulillah voilà alhamdulillah ne fa ga da ko te firi fe na e ko dum so ne be fir la be énervé avec mo chama ko depuis ne ga do ne be fɛn caman feere ne bɛ dugu ka taa feere kɛ n bɛ bɔ dadenw fɛ ka tu dadenw fɛ pour que ka se ka na wari di n bamuso ma mais ne furulen cɛ yɛrɛ la feere tun tɛ ne ka projet yɛrɛ la parce que déjà ne cɛ yɛrɛ tun bɛ ko bɛɛ kɛ ne ye déjà donc je ne voyais pas nécessaire que n ka feere yɛrɛ kɛ mais cɛ yɛrɛ la feere yɛrɛ idée na cogo min na ne cɛ de y'a nana n'a idée ne cɛ de ko ne ma bon furuɲɔgɔn la il ne veut pas que ale ka kɛ ɲɛngo ne ma quoi c'est à dire que ale bɛ baara kɛ ale bɛ se ka dɔ de kɛ ne mais ale tɛ se ka bɛɛ kɛ ne bon don la fɛnɛ a bɛ se ka kɛ hali ne n'ale ɲininka fɛn dɔ n'a tɛ yen ne tɛna faamu donc ale yɛrɛ de initiative ta wa ale yɛrɛ de ye wari ta k'a diyan ko n ka dɔ kɛ n yɛrɛ ko n ka baara kɛ a commencera a ye finiw ta a taara a ka voyage la a b'u diyan an b'u feere et tout a bɛ na ni samaraw ye après n yɛrɛ na business misɛnnin caman don a la k'a yɛrɛ n sigilen tora n mana réfléchir dɔrɔn n bɛna business min ye dɔrɔn n bɛ taa n'ale bɛ kuma dɔrɔn bon ale b'a fɔ ne ni idée ka ɲi an bɛ tɛmɛ n'a ye n ka idée ma ɲi a b'a fɔ non ma chérie tu laisses ça donc an b'o cɛ n bɛ tɛmɛ a nana nin cogo la ale cɛ ɲɛnama kosɛbɛ an ka foli b'a ye nin yɔrɔ in na mais e bɛ ka se ka i ka feere ni i ka foyer e bɛ ka se ka gérer cogo di bon alhamdulillah ne yɛrɛ ye mɔgɔ fɛnɛ ye mɔgɔ min n bɛ se ka fɔ courage dɔɔni bɛ na bon courage bɛ n cɛ fana na parce que sinon a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn yɛrɛ de surtout réseau feere c'est pas facile du tout vidéo kɛ o live tout ça ani foyer gérer c'est pas facile mais n'i bɛnna ni cɛ ye cɛ min bɛ soutenu ka je sais pas n b'a fɔ bamanankan na cogo min na te soutenir au fait k'i dɛmɛ i ka ko bɛɛ lajɛlen na ka to i jigi kɔrɔ et tout donc courage bɛ dɔ la parce que parfois hali ne bɛ tobili la ni marché na caya tantɔ a yɛrɛ bɛ a n'a ka cɛya bɛɛ wuli a bɛ ne dɛmɛ an bɛ tobili kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma dɔ la a bɛ ne dɛmɛ ka n ka live kɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ an bɛ feerew kɛ ɲɔgɔn fɛ et tout kuma dɔ yɛrɛ a bɛ ne ka whatsapp de ka ne ka commande bɛɛ lajɛlen bɔ ka di ne ka livraison bɛ taga donc n bɛ se ka fɔ dɔrɔn machallah ala ye sɔn furukɛ ɲuman na dɔrɔn o de ye n dɛmɛ c'est tout an tayra ni fɔ a kun a ye ma sɛbɛ hali bi k'a ka dɔ fara i ka soutien kan an bɛ an profiter nin yɔrɔnin na k'a fɔ cɛw tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a bɛɛ ka to k'i muso soutenir dɛ an selen filɛ tile min na nin ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de b'a to an bɛɛ bɛ se ka taga ɲɛ mais o kuma dɔ la ni yɔrɔ mɔgɔ dɔw filɛ nin u bɛ commande kɛ sufɛla ninnu fɛ est ce que e cɛ a bɛ fɛn fɔ yɔrɔ ninnu na bon ne cɛ b'a faamu hali ni mɔgɔ dɔw ye ne parce que dɔw yɛrɛ filɛ nin ye réseau feere ma nɔgɔn dɔw yɛrɛ b'i wele hali u tɛna sanni yɛrɛ kɛ parfois i bɛ taa plus de 1000 messages sɔrɔ i ka téléphone kɔnɔ mais mɔgɔ min bɛ se ka sanni kɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 50 mɔgɔ 60 kan imagine mɔgɔ 150 bɛ mɔgɔ 140 bɛɛ bɛ na de n'a karisa i ko ka di ne ye sa a ka ko bulu ka di ne ye sa et tout donc yɔrɔ personnage public tu es obligé ka baro k'u fɛ ka kuma u fɛ ka yir'u la ko tu es là pour eux quoi parce que au fait i bɛ baara min na c'est un travail public donc i obligé don ka bɛɛ tu es là pour tout le monde quoi donc i tɛ se k'i permettre ka ko dɔ kɛ
Mais parfois, quand même, une heure, deux heures, à tes fois, il faut mais moi-même, je vois que Amanda, parce que voilà, elle va essayer de dire, mais avec la femme, parce qu'elle a pas la moi, elle va me donner 2 heures, 3 heures. Mais oran te fengi là. Ah non, même pas. Mais c'est ça. Et puis, oran là de. Aïe, bon. Parce que bon, tu fais moi, tu sais quoi. Avec un air là, on est à même souci. Mon message cinéma à 1h du matin. Parce que bon, dans un regard, il matin, chocolat emblumé, oui, au thé chocolat dans le bolo quoi. Dans le message cinéma à 2 heures. Ou à commande nado. Donc on a ce que la connexion dans le message qu'on a dit clown. Oui, oran tiens. Il y a quelques mois, on va pas bon, tu veux quand même là, ou on va qu'on check sur le ok, c'est pas ça. Ah, les gars, Dominique, on a moussou d'oben ah, la fille est carnée, des trucs comme ça, oui. On va dire que je t'aime, la fille, mais bara n'a pas de mais quand même, à mon client, on a fait. Nous aurons un série à Bamsou pour les, il m'a un message sur WhatsApp, on a blé. Voilà. So, Chero, il a fait le message chama. Oui, car ça. Ne mago bɛ nin fɛn in de la ne bɛ se ka nin fɛn in bila ka na bon déjà i b'a fɔ ye bon cɛ fɛn tɛ mais a dɔw la u b'a fɔ k'u ka commande muso ye hali n'u ye commande kɛ u bɛ tila ka continuer ka barow k'i fɛ ka fɔ k'u bɛ kuma i fɛ déjà cɛ dɔw yɛrɛ tɛna ni intention ɲuman ye quoi u bɛna message sugu ci ma donc c'est pas facile en tant que muso furulen cɛ dɔw fana u yɛrɛ bonya et tout donc c'est ce qu'on demande cɛ aw bɛ fɔ aw ka baara in na a ma nɔgɔn ko man kɛlɛ u k'a jateminɛ ni su sera heure dɔ ma u ka appelu a ɲɔngiri dɔɔnin mais sisan aw ka du kɔnɔna la o est-ce que problème i ye problème dɔ sɔrɔ i ka commerce ni i ka foyer kɔnɔna la non bon ne se ka fɔ n ye problème dɔ sɔrɔ fo n'a kɛra n yɛrɛ ka organisation kɛcogo sinon bon ne ma bɛn ni mɔgɔ ye min b'a fɔ ko vraiment a bɛ taa non parce que ko in bɛɛ ye min ye dɔrɔn n'u y'a ye i cɛ bɛ ko dɔ k'i la o fana bɛ se ka k'i la bon déjà olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ne ni n cɛ bɛɛ de on est liés quoi en fait an bɛɛ de bɛ baara in kɔnɔna na a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ voilà donc ils sont obligés que ka supporter hali n'u bɛ fɛ ka fɛn fɔ u tɛ se ka fɔ quoi mais n bɛ se ka fɔ ne bɛn ni mɔgɔ ɲɛnɛmaw ye parce que an bɛ ɲɔgɔn soutenir dans la famille sinon c'est pas facile ka commerce kɛ ka kɛ tiktokeuse ye dans une grande famille bon non sinon halisa ne nana yan nɔ mais ne nana ka denmisɛnnin bɛ to du kɔnɔ yen ne nana k'olu bɛɛ to yen nɔ donc mɔgɔw bɛ ne kɔ yen nɔ minnu b'olu gérer o mɔmusow bɛ yen nɔ a b'a occupé u la u b'u ko u ka fini dɔw la o bɛɛ ye ala ta n'o ye quoi donc se ka fɔ du débatté ka ɲi kosɛbɛ hali bi ala k'i ɲɛwɔ sigi a ka mɔgɔw kan bɛ ka aw sigi diya kosɛbɛ kosɛbɛ mais Tisha o feere la feere kɔnɔna la a ma nɔgɔn don dɔ la sanni bɛ don dɔ la sanni tɛ an filɛ don min ko bi a taagabolo ka wusa bon n bɛ se ka fɔ alhamdulilah parce que ne yɛrɛ kɔni filɛ nin ye sanni kɛra sanni ma kɛ a bɛɛ ye kelen a bɛɛ kelen ne bolo parce que i b'a dɔn c'est pas pour que ka mɔgɔ dɔ critiquer mais muso dɔw sɛgɛnnen don u ka furu kɔnɔ tiɲɛ la il faut que an k'o yɔrɔnin fɔ parce que cɛ dɔw bɛ yen n'u ye muso furu dɔrɔn u bɛ muso ka ko bɛ to a yɛrɛ de ma surtout n'u ɲɛ b'a la ko muso bɛ ka dɔ kɛ a dɔw tɛ sɔn k'a nasɔngɔ bila walayi cɛ dɔw bɛ yen nɔ ni muso bɛ ka fɛn kɛ hali fini u t'a san k'a don muso kan bon ne dun filɛ nin ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ n ka feere kɛ dɔrɔn juste pour la routine parce que a bɛ mɔgɔ kunkolo yɛrɛ lafiya quoi ni i hakili i esprit occupé don dɔɔnin ko caman tɛmɛ i kan et tout bon b'a kɛ fɛnɛ pour que ka gɛrɛ cɛ la dɔrɔn ayi i mɛ nin fɔ joona ko a kun de y'o ye mais feere diya yɛrɛ tɛ i m'a fɔ dɔrɔn i bɛ fɛ ka gɛrɛ lafiya la ban ayi n'o tɛ parce que n'i taara nɔfɛ butigi la sisan hali ni mun bɛ fɛ ka na ko dɔw kɛ dɔrɔn olu ma ne sigilen o bɛ sira ye o o de y'i ka stratégie ye quoi ayi n'o de don an bɛɛ bɛn'o fara an boloda la an b'o fara an boloda la n ko nin kɔni a fɔra de ko ni cɛ bɛ baara min i ka gɛrɛ a la walasa ni kɛrɛfɛ mɔgɔ min bɛ na ma nin ye o bɛ siran o fɛnɛ b'u mabɔ a caman bɛ taa butigi la u b'a fɔ lafiya mɔgɔ tɛna ni muso i ka baarakɛyɔrɔ la koyi ni ɲɛ kɛta wɔɔrɔ min non ni ye hakilina ɲuman ye k'a daminɛ bi la an yɛrɛ bɛna ɲɔgɔnna daminɛ yɔrɔ mais e bɛ hakilina jumɛn di an musow ma minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ fɛn na u sigilen bɛ so
hakilina jumɛn olu ka fanfɛla la bon ne bɛ se ka mun fɔ muso ye muso minnu tɛ baara la ne ye rien du tout bon ma chérie caman bɛ yen nɔ o ka souhait tɛ muso dɔw bɛ yen a ka d'u ye ka dɔ kɛ kosɛbɛ mais o tɛ se a moyen t'u ye cɛ min kan k'u dɛmɛ k'a kɛ o yɛrɛ tɛ fɛ u k'a kɛ kuma tɛ a k'u dɛmɛ parce que sisan nɔ cɛ ni caman bɛ ɲɛngɛw de don dɛ kosɛbɛ cɛ caman bɛ yen i pɛrɛn ko sigi o yɔrɔnin kan sigi o yɔrɔnin kan tuguni an k'o mɛn ayi cɛ ni caman bɛ ɲɛngɛw de don o ye sɛbɛ de o ye sɛbɛ de donc cɛ dɔw bɛ yen nɔ a bɛ k'olu yɛrɛ ka mentalité c'est quoi olu b'a fɔ de ni muso ye baara kɛ n'a na fɛn sɔrɔ a bɛ na jama a tɛna n dɔn bilen n'u ye mun fɔ n'a to c'est une idée très égoïste idée juguba de bɔlen bɛ tiɲɛ fɛ dɛ wallahi idée juguba a ma ɲi nɔ n'i y'a cɛw cɛla ɲɛngo de don mɔgɔ to donc u bɛ nin bɛɛ kɛ quoi bon n bɛ se ka mun fɔ musow ɲɛna ye conseil que je peux leur donner muso i mana kɛ togo o togo a essayer ka dɔ kɛ a bɛ cɛ ɲɛ bɔ i la a b'i denw ka bonya yɛrɛ da i kan parce que hali denw ka bonya sugu dɔw da masa musoman kan il faut que tu contribues vraiment comment dirais-je la sokɔnɔna dépenses la par exemple e tɛ fosi la hali den kasira dɔw bɛ hali den kasira 5 fɛn nɔfɛ u bɛ taa cɛ nɔfɛ wari di yan nɔ n bɛna kɛ ka nin kɛ wari di yan n bɛna di den ma mais parfois la e yɛrɛ bɛ se k'i permettre i bɛ baara la ka ko geste dɔw k'i den i ni denw bɛ se ka sortie dɔw kɛ a bɛ promenade dɔw kɛ ka c'est pas facile hali cɛ yɛrɛ filɛ n'i bɛ baara la a b'a to cɛ b'i respecter o parce que cɛ b'a ye ale kan ka ko caman kɛ mais e fana jɔlen don ko caman n'a fɛ ka ko sugu dɔ ta k'i sɛgɛrɛ n'a y'a miiri o yɔrɔ na a bɛ segin a kɔ donc muso ka baara kɛ c'est très très important a bɛ respect sigi i kan a bɛ tampon dɔ da i kan quoi c'est un respect inexplicable baara kɛ indépendante il est temps que les femmes se lèvent u ka baara kɛ parce que fosi tɛ se ka mɔnɛ mɔgɔ la dugukolo kɔ kan ni baara tɛ hali ni cɛ y'i bila n'a y'a sɔrɔ ça va du tout i bɛ se ka cɛ wɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ mais ni e tɛ fɛn na a c'est pas facile bon ka f'u ɲɛna fɛn n'u ye fɛn sɔrɔ u kana n'u yɛrɛ bonya cɛw ma parce que a mana kɛ togo togo mais o yɔrɔ in dɛ cɛ dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a daminɛ n'u ye n'a sera yɔrɔ dɔrɔn u b'u ka devoir bɛɛ bila k'i k'a bɛɛ ta o yɔrɔ fana dun ayi non parce que cɛ o cɛ kunkolo b'a kan da la a tɛ sɔn muso yɛrɛ k'a ka devoir kɛ yɛrɛ o tɛ cɛ bɛɛ ye dɛ sisan ta ninnu sugu tɛ dɔn dɛ non cɛ o cɛ kunkolo b'a kan da a tɛ sɔn a tɛ sɔn ani muso ka i n'a fɔ an ka dépense tila et tout non cɛ k'a ka devoir kɛ muso b'a ka wari min sɔrɔ a k'a don a yɛrɛ farisogo n'a yɛrɛ ka besoin misɛnninw na c'est l'essentiel tu vois non donc cɛw ka n'u ni da o kan musow fɛnɛ n'a ye wari sɔrɔ a kana aw yɛrɛ bonya aw cɛw ma a mana kɛ cogo cogo aw cɛ y'aw cɛ de cɛ yɛrɛ tagala ye bonya fo que muso k'a cɛ bonya yɛrɛ de ka ko to a muso ta la a cɛ ta la plutôt mais ni ko muso k'a cɛ bonya dɔw bolo ko ye jɔnya ye Tisha bon furu yɛrɛ ye jɔnya de o ma chérie ko jɔnya ma fɔ dɛ a furu de fɔra mais i k'i yɛrɛ faga o ma fɔ dɛ ayi non mɔgɔ ka kuma ni cɛ kelen i fa 100 i bɛ t'i su don i b'a dɔn dan de bɛ bonya fɛnɛ la mais n'a fɔra ko furu ye jɔnya ye i bɛ ɲininka pourquoi munna ma chérie i b'a dɔn cɛ yɛrɛ ye muso ka jɔn de ye a ɲɛfɔ cɛ ye muso ka jɔn de o yɔrɔnin walawala cɛ bɛ bɔ san na a bɛ taga baarayɔrɔ la a bɛ taa mun kɛ ka wari sɔrɔ e t'a dɔn n'a nana a bɛ nasɔngɔ bila e b'a ta ka tobili kɛ e b'a dun mais a kɛra i ka jɔn ye parce que a bɛ ka taa baara kɛ ka tila ka na wari di e sigilen ma sumalenni ma n'i ka samara tigɛ a yɔrɔnin dɔ jara ye dɛ mais attends cɛ ni muso tagala ni ɲɔgɔn ye cɛ ye muso ka jɔn ye muso ye cɛ ka jɔn ye sisan a hakili bɛ de la i bɛna wari d'a ma sisan a bɛ tobili kɛ a bɛ dumuni tobi k'a bila e fana ma sumalenni ye i bɛna dun kosɛbɛ mais ale fana b'a dun n'i ka samara tigɛra a b'i ka samara san mais ni cɛ ka samara tigɛ e t'a ka samara san dɛ ni e denw ka samara tigɛra a b'a san jagosa ye ni aw ma kan ka teri la cɛ b'a kɛ nasɔngɔ a b'a bɔ fini a b'a san samara a b'a san cɛ dɔw bɛ yen hali muso somɔgɔw ka besoin u bɛ contribuer a dɔw la i b'a dɔn cɛ dɔw bɛ yen o cɛw bɛ yen cɛ dɔw b'a kɛ parce que majorité la cɛ dɔw b'a kɛ yɛrɛ hali denw b'e bolo san nɔ e cɛ bɛ wari ta a b'a dɛmɛ i bɛ taa kɛ mais e ka cɛ dɔw bɛ yen nɔ n'u y'a ye k'a fɔ k'i bɛ baara ni ko kɔɲɔ bɛ den wolo u tɛ contribuer dɛ u tɛ sɔn yɔrɔnin ma yɛrɛ u bɛ dɔ d'i ma wari e yɛrɛ tɛ nin baara in na a t'a kɛ n bɛ tila k'a bila u t'a bila dɛ u bɛ dɔ d'i ma u t'a bila dɛ bon ne cɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'ale ko ne k'a ta a b'a bila awɔ non o ka ɲi vraiment donc muso ka baara kɛ hakilina ɲumanba ye a la k'a ka continuer o fɛ dɛ inchallah
o ka ɲi kosɛbɛ muso k'an fila bɛɛ ka sɔn ka ɲɔgɔn ka jɔn ye o la furu bɛ ja de sinon ni muso y'a bila a kunna ko cɛ bɛ ka kɛ jɔn dɔrɔn a tɛ ja bon ni cɛ fana y'a bila a kunna ko muso bɛ ka kɛ jɔn dɔrɔn a tɛ ja il faut k'an bɛɛ de ka sɔn il faut que u b'a fɔ kuma dɔ fɔ ko muso k'i da ko cɛ ka tagama kan muso t'a da cɛ ka tagama kan de aw fila bɛɛ de b'aw da aw fila bɛɛ jɔlen bɛ o ka fɔ dɛ voilà u ka fɔ parce que ni muso muɲuna ka sabali ni cɛ ka farin cɛ ma muɲu ka sabali u b'a fɔ ko muso de kan ka muɲu sisan muso ka muɲu a ɲangata bɛ ka caya dɔɔni dɛ a bɛ ka caya a bɛ ka caya yɛrɛ sayaw bɛ ka kɛ bolotigɛw ni sentigɛw bɛ bara yɔrɔ n t'a la hɛrɛma fana ye dɛ hɛrɛ tɛ il faut que ko yɔrɔ ninnu jateminɛ u ka bugɔli ninnu bɔ a la bugɔli ka bɔ a la nɛni ka bɔ a la ni kɔrɔ bɛ yen n'aw ma ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn a y'aw sigi a ka hakilina falen kɛ walasa aw bɛɛ bɛ se ka sira kelen cogo min na a ka ɲɔgɔn nɛgɛ muso yɛrɛ tagala nɛgɛ o tɛ sɔn o ma kuma dɔw la dɛ i bɛ muso nɛgɛ dɔrɔn i bɛ muso sɔrɔ est-ce que an tɛna to ka e bila i ka conseil d'u ma a ma nɔgɔn dɛ dɔw tɛ nɔgɔ nɛgɛli kɛ dɛ a ma nɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ hakili ko wari fanga o de bɛ muso yɛrɛ jiri fangabatigi dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'i y'a se ka fɔ k'i bɛ manipule wari dɔrɔn u bɛ tigɛ i la de parce que u b'a yir'u la k'a fɔ ko u tɛ marchandise la femme n'est pas une marchandise muso tɛ marchandise ye o muso kan ka nɛgɛ ka to ka kunkolo kuma dumanw fɔ a ye muso k'a nɛgɛ dɔrɔn an bɛna jateminɛ an bɛ jateminɛ kɛ e ka to ka conseil di u ma u ka tɛ se ka conseil ninnu k'a lamɛn sinon tɛ ka nɛgɛ bilen dɛ nɛgɛli tɛ ka kɛ fanga yɛrɛ bɛ kɛ ne yɛrɛ mana miiri bugɔli ko in na ko dɔw bolo bɛ ka tigɛ a tɛ tɔ to ne la sa bon ne yɛrɛ tɛ sɔn ko min yɛrɛ ma fɔ e la ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ k'i ye mun fɛn bɛɛ kan fo k'a fɔ ko n cɛ bɛ bugɔli kojugu c'est pas bon bugɔli kojugu yɛrɛ tɛ bugɔli yɛrɛ de ka bɔ a la bon an fana tɛ ɲuman kɛ kuma bɛɛ ɲuman tɛ kɛ o cɛ mais bugɔli ko ye o ka bɔ a la somɔgɔw est-ce que e na don a fɔra ko bugɔli b'a la ayi bon kuma dɔw la n sera ka busan ta ka fitinin dɔrɔn kana o ka ɲi e bɛ sɔn o ma a ye fitinin dɔrɔn e bɛ sɔn a i bɛ sɔn i ka bugɔ ayi non ne tɛ bugɔ o ayi mais e bɛ sɔn a ne tɛ bugɔ ni opportunité nana e bɛ sɔn attends souvent n'aw bɛ kulonkɛ min na aw bɛ to ka ɲɔgɔn bugɔ a man di dɛ o dɔw b'u dimi b'i la o sen fɛ dɔw b'u dimi b'i la i t'a sɔrɔ i ye ko dɔ wele o dimi b'o la o b'o bugɔli b'i la dɛ muso bɛ to ka cɛ bugɔ cɛ yɛrɛ bɛ to ka muso bugɔ o b'a ko ni ja o yɔrɔ i to o bɔ a la n'an bɛ dimiyaw bɔ ɲɔgɔn na n'o yɔrɔ ye n'o ma kɛ a tɛ ja dɛ ayi n'o ma kɛ a tɛ ja o parce que furu yɛrɛ ka kɛ toujours an bɛ ja ni kɔnɔna ten o man di dɛ fo kuma dɔw la a ka to ka ɲɛnu kun ɲɔgɔn kɔrɔ ka to ka furugu ɲɔgɔn kɔrɔ mais danbe ɲɛkumu ninnu fana la dɛ danba la ayi ni sɔgɔmadanin fɛ i n'a ɲɔgɔn a b'aw ɲɛni kun ɲɔgɔn i bɛ ɲɛkumu aw bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɛkumu awɔ o bɛ kɛ heure kelen ɲɔgɔn na m'o kɛ ɲɛkumu na ani ɲɛmunu tigɛnu na ka ɲɔgɔn kɔrɔmani tigɛ wala aw tora dɔrɔn aw bɛ bolokan daminɛ dɔrɔn kɛlɛ banni a tɛ taa yɔrɔ jan o baasi tɛ an b'o fara an ta in kan an b'o fara kan a yɔrɔ in a bɛ cogo dɔ la dɛ a bɛ cogo dɔ la ni ɲɛkumu ne kɔrɔ ne t'o fɛ dɛ ayi ne t'o la e tɛ to k'i ɲɛkuma a kɔrɔ ne tɛ ɲɛkumu heure bɛɛ ne nisɔn ka di hali ni fiɲɛ cira ne b'i yɛlɛ kana siga mɛ kuma dɔw la i bɛ to k'i ɲɛkumu dɔrɔn ayi ne tɛ dimi dimi yɛrɛ de man di ne ye émission ye Tisha e hakilina ye jumɛn ye muso minnu bɛ yen nɔ ni cɛ bɛ wari d'u ma ko karisa feere kɛ karisa nin kɛ n'u tɛ sɔn k'a kɛ e hakilina ye jumɛn ye o bɛ yen dɛ dɔw b'a fɔ ko ne bɛ maloya ka feere kɛ mɔgɔw bɛ na ne lajɛ i n'a fɔ u ye université baw kɛ u dɔnnen bɛ wa université la maintenant sa u furula ni cɛ ye a fɔ k'u ka feere kɛ titre dɔ b'u kan u bɛna fɔ n bɛ maloya ka feere kɛ a bɛɛ mɔgɔ bɛ jɔsi diplômé e hakilina ye jumɛn ye o yɔrɔ in na ni fili juguba ye dɛ a bɛ yen dɛ ne yɛrɛ diplômé non mais je travaille mɔgɔ caman ba de bɛ yen sɛbɛ donc wari bɛ d'u ma k'u ka feere kɛ k'u ka wari kɛ u b'a fɔ ayi ne bɛ maloya dɛ feere la a bɛ tan o ko bɛ cogo di bon peut-être que bon olu bɛ ka baara min n'o baara tɛ ka sɔrɔ sisan an caman bɛ o ko de kɔnɔ koyi bon e ye kalanbaw kɛ cɛ tɛ licence et tout i kɛra i bɛ fɛ ka kɛ docteur ba ye mais n'o tɛ ka sɔrɔ dun i bɛ sigi ten
Et puis ça donne quoi? Tu vas mourir un jour, tes enfants vont venir trouver quoi? Rien. Chez mana, mais na mon fouillana. Olu kele mu mu cɛw kunna fɔlɔ aw cɛw ma filata aw kana da la k'a fɔ ko cɛ tɛna filata dɛ hali ni cɛ yɛrɛ ma filata fiyewu mɔgɔ tɛ i cɛ sadon dɔn mɔgɔ tɛ muso sadon dɔn kosɛbɛ kisɛ ne ye cɛ de bɛna sa k'e to dun a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ e tɛ baara la e sigilen don cɛ dun ye wari d'i ma i ka ese ka wari labugu ma i ma sɔn ka wari minɛ k'a labugu cɛ mana fatu ka taa ka e to i n'i ka denmisɛnninw degun kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya bi bi in na ni cɛ yɛrɛ fatura dɔrɔn muso bɛ bɔ cɛ ka du kɔnɔ ka taa di parce que an bɛ société min kɔnɔna na cɛw t'u ka testament dilan k'a bila u kɔni to yen an y'o kɛ tubabu ko ye donc cɛ kan ka testament dilan k'a bila mais cɛ t'a ka testament dilan k'a bila donc e tɛ baara la e tɛ fosi la i bɛ to ten tɔ donc ni cɛ taara i denw bɛ kɛ c'est pas u bɛ kɛ fɛn dɔ dɔrɔn quoi hali école sarali a bɛna gɛlɛya i bolo mais n'a sɔrɔ i baara la dun i b'i denw ka école sara i b'i denw ka avenir préparer an ka cɛ ka fatuli ko yɛrɛ bɔ la hali n'a sɔrɔ e de bɛna fatu cɛ ɲɛ e bɛna fatu ka taa sisan nɔ par exemple an ka kɛ n'a sɔrɔ an ka taa ta mɔgɔ la sisan nɔ e ka butigiba ka k'e bolo sisan butigi belebeleba dɔ ka k'e bolo butigi b'i tɔgɔ la e tu mais mun gɛlɛya o ma hali n'a ye butigi da la a bɛ se ka butigi bila aw denw dɔ tɔgɔ la kosɛbɛ ni e fatura sisan nɔ butigi la ça va être pour ton enfant i den bɛ se ka taa butigi la baara ka au contraire den yɛrɛ bɛ nisɔndiya a b'a fɔ n ba taara ka fɛn min to bolo il faut que n ka valeur k'a la il faut que n k'a layɛlɛn fo sanfɛ i b'a ye den bɛ butigi a b'a la baara a bɛ butigi layɛlɛn fo sanfɛ o ye tiɲɛ parce que a tɛ fɛ a ba tɔgɔ ka tunu bon e taara déjà tu as laissé une trace i taara ka trace baro de tɔ i kɔfɛ i taara ka i tɔgɔ tɛ tunu quoi a tɛ tunu a fɔ karisa taara ka nin to a den bolo a den bɛ k'a labaara wa den fɛnɛ bɛna tila ka to a denw bolo denw b'o labaara fo i kulomasama ta kulomasamaw kosɛbɛ donc i tɔgɔ tɛ tunu n bɛna mun fɔ musow ɲɛna cɛ ko t'a la muso ko t'a la bɛɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye musow u ka dɔ kɛ ni wari dir'i ma k'i ka jago kɛ kana maloya feere la feere tɛ maloya fɛn feere bɛ tɛ ko n ka acheter ta k'a da kun na ka taa hali o yɛrɛ tɛ kojugu ye a bɛɛ to yen ko n ka acheter ta k'a da kun na ka taa yala hali ni acheter ta k'a da kun na ka taa yala a ka fisa a ka fɔ ko karisa nin tɛ bananku feerela in den yan o ka fisa k'a fɔ ko nin tɛ zonmuso in den tatɔla yan o tiɲɛ dɛ n'est-ce pas donc bɛɛ ka baara kɛ baara dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ tant que ne bɛ baara la mɔgɔ tɛ ɲɛdɔn sugu dɔw bɛ yen a tɛ se ka k'i la quoi hali ni mɔgɔ ko k'a b'a k'i la a tɛ se ka kɛ déjà a b'a dɔn k'i bolo bɛ ko dɔ la voilà a b'a dɔn k'a fɔ k'i bolo b'i kɔ sɔrɔ déjà et tout donc ko sugu dɔ bɛ yen o tɛ se ka k'i la muso ka baara kɛ o dɔrɔn de mɔnɛ b'o la sinon cɛ kelen bɛ wari di ma k'i ka baara kɛ n'i ma baara kɛ n'a ye muso wɛrɛ furu n'a ye wari ta k'a d'o ma n'o ye baara kɛ e bɛna fɔ sisan nɔ ko a ye dɔ in fisaya ni e ye ok cɛ a été la première a ka wari di e ma e banna la de o ye tiɲɛ ou bien donc an kana ko bɛɛ fɛn da cɛ kunna an kana bɛɛ ta k'a da cɛ kunna a caman bɛ n'u cɛw ye muso filananw ta ka ko k'u muso ye ni muso filanan nana kɛ waati ni fɛnw u b'a fɔ a y'a kɛ karisa de ta a ma sɔn ka kɛnɛ ta ok a y'a proposer e yɛrɛ mais i ma sɔn n'est-ce pas donc u ka baara kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la depuis i sifin comme on dit en bambara i ka essayer ka ko dɔ kɛ ko dɔ ye sanni ka kɔrɔ o la i yɛrɛ bɛ se k'i ka wari jabɔ i denw b'a jabɔ mais n'i kɔrɔla k'i kɛ sijɛ ye i tɛ se ka baara kɛ bilen dɛ o bɛ gɛlɛya a ma nɔgɔn donc bɛɛ ka baara kɛ dɔrɔn an bɛɛ ka baara ye bɛɛ ka baara kɛ ne bɛna n sen bɔ a la k'i sen bɔ baara la awɔ ye n'i bɛ to k'i da so a ka di koyi sɛbɛ a ka di bi mɛ sini a man di dɛ a tɛ n conseil sinon a bɛ gɛlɛya dɔɔnin dɛ ka yira wuli ka baara kɛ baasi tɛ komi e yɛrɛ y'a fɔ ten tɔ ne bɛna to ka wuli ka dɔ fara n ta ninnu na sinon a ma nɔgɔn dɔɔnin an b'i fo dante foli min na mais nin yɔrɔnin na n bɛna kuma dɔ fɔ don fɔlɔ min na n'i contacté i ye kɔrɔ kɛ a sama beaucoup marqué yan o ye ko jumɛn ye n ko i ma n ko mago b'i la an ka plateau la i ko y a pas de problème dɛ mais ne k'i cɛ de fɔlɔ wele ni cɛ ye autorisation di tuma min na i yɛrɛ bɛ sɔn o kɔrɔ ko Tichy a b'a cɛ bonya dɛ o ye diyagoya de en tant que feerekɛla dɔw bɛ yen nɔ u mago b'u ka feere dɔrɔn pe de la u ka feere dɔrɔn pe de b'u intéressé cɛ kɔni a bɛ n'a sɔrɔ i kun ye mɔgɔ dɔ ye i kun b'a fɔ ko non y a pas de problème bɛ na mais i ko ko u ka permission ɲini i cɛ fɛ fɔlɔ n'u ye autorisation di i bɛ na o yɔrɔnin o diyara ne kosɛbɛ o yɔrɔ la Tichy bɛ fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an k'an cɛ bonya ka sɔrɔ ni a ma kɛ kɛlɛ ye a ma kɛ ni jamajama ye an ka bonya dɔrɔn bɛ s'a la n'i ye cɛ bonya dɔrɔn a bɛ don i kamakɔrɔ de walahi n'i ye cɛ bonya ka ko to cɛ t'a la ka cɛ kanu ka amour yira cɛ la a b'a fɔ ko maliyɛnkɛ tɛ amour dɔn ne dabali de bɛ ban
ali maleke te amour do e ka amour keto e ma donc e ka keto ko yala ban e ka bunya de ka maleke to do te bunya fere non bebe bunya fe do te bunya fe do be fi u do ore kadui do ya ni yu do ya dro ibu yi metange be ku bunya ate nyon asira de yoro abo ni mai follow abi sepe jena te woni meme ko ni mami me ni kana pokati bon fona kada washi gon do ga washi no to la washi mu fe o ta era bunya washi mu fe iya me inna na be washi sababu ya dore depuis an nana i be ka lafiya dɔrɔn de ka ko ite dɔɔni ko washi fɛnɛ kan sa i cɛ min don fɛnɛ washi fɛnɛ tɔɔrɔ de wala a fɛnɛ washi tɛ i nɔfɛ ka na dɛ i bɛ feere fɛn fɛn la bi washi de nɔ don wala denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ekɔli la en même temps u bɛ feere dɔw kɛ u senkɔrɔ e bolo est ce que o feere ninnu n'a nana diya u la a bɛ se ka kɛ conséquence ye u ka ekɔliko kɔnɔna kan. Bon, oron de baga grandon e don ko ça parce que ni na foto ko la ngana do gasila sinon moi personnellement ni de me wala aka fere mtan gasi ka imaginer parce que avec je dinga éducation kan ko akan atam ga leçon ta la amidi be fere kan amidi be fere la o wa sabe fere la ai wati ga fere lo kan ka leçon ta de la ani cours privé la mais a b'o kɛ feere ni fɛn na bon dans la rue aussi bara mɔgɔ bɛ se ka idée jugu sugu bɛɛ ta kosɛbɛ carré kɔnɔ yɛrɛ la a bɛ se ka idée jugu bɛɛ ta mais dɔw fɛnɛ ka situation ni ma nɔgɔn dɔw yɛrɛ bɛ feere mun kɛ u b'o ekɔli saraw bɔ o de la moi personnellement n bɛ dɔw yɛrɛ dɔn denmisɛnnin de don mais a bɛ feere a bɛ biscuit ni bonbon ni feere ne yɛrɛ bɛ to k'a wele kuma caman n bɛ caman san a kunna pour l'encourager a bɛ biscuit ni bonbon ni feere bon a mana tɔrɔmu a b'o bila kɛsuni kɔnɔ o de bɛ kɛ k'a ka ekɔli sa mais a ma nɔgɔn a ma ɲi den ka bɔn nin bɛɛ ye muso ka baara yɔrɔ de quoi i ma jɔyɔrɔ ya ni muso bɛ baara la elle mène sa vie cɛ fɛnɛ bɛ baara la parce que cɛ kelen tɛ se k'a bɛɛ gérer ni cɛ dɛsɛra o de bɛ na nin den ninnu ka bilali carré kɔnɔ bɔlɔn fɛ feeremisɛnnin ninnu na sinon ni se bɛ e fa ye a bɛ ba ye pour que a bɛ taga feeremisɛnnin kɛ carré kɔnɔ mais a diyaɲɛ bɛ dɔw fɛnɛ la de ayi non bon se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ mama ka yɔrɔ la ça va papa ka yɔrɔ la ça va mais i bɛ taa sɔrɔ n bɛ fɛ ka dɔ ɲini yɛrɛ diyaɲɛ bɛ u yɛrɛ la dɔ ɲini diyaɲɛ b'u yɛrɛ la bon ni se bɛ ba ye se bɛ fa ye ba de kan ka o mentalité bɔ den kunna i k'a yɛrɛ la k'a fɔ a ka ekɔli dɛ a k'a jilaja a ka avenir ka bula n'a sera âge dɔ ma n'a nana diplôme sɔrɔ n'a ka baara sɔrɔ a bɛ se ka ko wɛrɛw ɲɛnabɔ kɛrɛfɛ déjà que ba bɛ dɔ la fa bɛ dɔ la tu vois non sinon quand même moi c'est pas trop mon idée den ka to ekɔli la denmisɛnnin minnu bɛ ekɔli la ka tila ka feere kɛ misɛnnin k'u sen fɛ ani mun bɛ la fɛn da ninnu na ça me plaît pas ne yɛrɛ y'a dɔw ye fo ji bɛ ji ɲɛ kan mais situation ko b'a la dɔw fɛnɛ ta ye diyaɲɛ ye dɔw fɛnɛ ta ye choix wɛrɛ tɛ n na mais parents dɔw fɛnɛ b'a exiger u kan dɛ o de to n b'a fɔ n ko musow ka baara kɛ mais parce que ni muso ye baara kɛ san ma i bɛ se ka i denw tanga ni ko ninnu caman ma i ma ni i bɛ wari yɛrɛ sɔrɔ i den hakili tɛ jigin feere la koyi parce que i bɛ wari sɔrɔ i bɛ ka wari mun furu ni i den na i den bɛ i den wɔɔrɔw de ye minnu ka jan qui sont loin mun tɛ kare kɔnɔ yala feere ye o a bɛ i den wɔɔrɔw de i den minnu ka jan minnu yɔrɔ ka jan a fa n'a bɛ se ka mun kɛ dɛ den b'a essayer k'o réviser mais den t'a essayer ka yala singa ka yala ka feere kɛ non même pas mun bɛ taa n'u ta ye boutique la dun n'u nɔfɛ boutique la bon ça c'est bien parce que il y a des parents boutique ba ninnu bɛ minnu bolo tantôt u b'a fɛ u ka comment dirais-je ko entreprise ka kɛ familiale u b'a fɛ u ka denmisɛnninw bolo ka don u ka baara la voilà o tɔgɔw kana tunu tu vois non donc olu ta ninnu y a pas de problème olu se ka taga pour que k'u denw k'u ka baaraw kan don u denw na o bɛ se ka kɛ ni congé ninnu bila la et tout olu bɛ kɛ ni congé ninnu bila la de ou bien week-end fɛ sinon don o don o tɛ se ka kɛ parce que u bɛ taa ekɔli tu vois n'i ye Cissé ka kumaw ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ a bɛ ka fɔ de ko an k'an cɛsiri dɛ surtout ale cɛsirilen bɛ cogo min na fo an yɛrɛ fɛnɛ k'an cɛsiri ka tugu ale kɔ
siri na to ka dimi don na ka binan dinima ko na sɔngɔ ko binan na sɔngɔ mais siri oyo siri oyo koyi ni musafina dara men bwa mais siri oyo o ma usani atadia wa tun ta ka fini ko ka jɛ o to o zabele bwa ka fini ko yo de bɛ feere la i cɛ sigilen don i ka feere fɛ kosɛbɛ ni mi jija ka to ka cɛgana lajɛ a ka duwawu ye feere bɛ togo dɔ la fɔlɔ dɛ cɛga tɛna sɔngɔ bolo cɛgana ko ka to ka siyɛni kanu dɔrɔn kɛ na o bɛ ɲa e tɛna sɔngɔ bɔ o muso ka baara kɛ sa ani Tisha an bɔra ka kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye an ye bilasiraliw caman kɛ a ye hakilinadiw caman kɛ sisan e ka kuma laban ye jumɛn ye hali bi musow ka yɔrɔ niveau la surtout minnu bɛ entrepreneuriat kɔnɔna la e ka kuma laban ye jumɛn ye bon n bɛ se ka mun fɔ musow ɲɛna hali bi u k'u cɛsiri musow a y'aw cɛsiri fosi tɛ mɔnɛ bɔ muso la ni baara tɛ hali furu kɔnɔ kɛlɛmisɛnnin caman kɛlɛmisɛnnin banbali walahi a bɛɛ ye muso ka baarakɛbaliya de parce que pourquoi cɛ tɛna f'i ye ko parce que i tɛ ka baara kɛ k'aw bɛna kɛlɛ o tɛ dɛ i b'a dɔn mun na aw bɛ kun min na u bɛ kɛlɛya parce que muso hakili occupelen tɛ ale hakili bɛ basé no cɛni kan cɛ dɔrɔn cɛko dɔrɔn c'est pas la vie cɛ muso man ka hakili bɛ basé cɛ dɔrɔn kan il faut que muso ka vision ka janya il faut que muso pense à ses enfants muso ka penser à ka avenir la a bɛna ka entreprise bɔ cogo min na ni e bɛ ka to ka miiri olu la est ce que e bɛna se ka keleyaba ninnu t'an sɔrɔ o keleyakeleya misɛnnin i tɛna se k'o t'an sɔrɔ kuma caman ba ni kɛlɛkɛlɛba ninnu olu t'an tɛna sɔrɔ donc hali bi u ka baara kɛ hali n'u fɛ ka lafiya ka furu kɔnɔna na u ka baara kɛ baara de bɛ se ka mɔnɛ bɔ muso la entrepreneur kɔrɔ n bɛ se ka fɔ muso minnu b'u ka entreprise la olu yɛrɛ caman bɛ ka na commerce kɛ sisan réseaux sociaux sanfɛ i b'a ye muso caman bɛ ka feere kɛ entreprise ils ont des temps comment dirais-je ne yɛrɛ ko entrepreneur ils sont tous n bɛ se ka kuma fɔ cogo di u bɛɛ kalannenba don quoi muso kalannenw don u bɛ taga u ka bureau kɔnɔ u bɛ tila ka segin ka na so ka na feerew kɛ kosɛbɛ o bɛɛ ye kun ye mun o bɛɛ ye peut-être k'u ka entreprise la bonya de ye donc u bɛ bureau kɔnɔ wari minɛ u tila ka na entrepreneur fana wari minɛ donc e mun tɛ fosi la déjà i ma kalan bibi na muso bɛɛ bɛ se ka feere kɛ réseaux sociaux kan i kalannen don i kalannen tɛ o TikTok yɛrɛ kɛra marché dɔ de ye sisan nɔ musow bolo suguba dɔ de ye musow bolo suguba dɔ dɛ hali an tɛ taa suguba la bilen hali tomati ni jabaw bɛɛ bɛ feere réseau kan n ka tɛ taa suguba la bilen a bɛɛ b'i sɔrɔ yen hali ne bɛ ka na fɛn commandé réseau kan sisan a ye feere kɛ u ka feere kɛ muso caman yɛrɛ bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ n'a fɔ ne ɲɛna k'u bɛ fɛ ka feere kɛ mais wari de t'u bolo ne ko c'est pas grave ne yɛrɛ bɛ fini mun feere ne yɛrɛ bɛ ne bɛ fini di muso dɔw ma u b'a feere u b'u ta sɔrɔ u ka ne ta ye tout ça pour les encourager u ka bɔ sigili la parce que sigi gansan in ça ne sert à rien i kunkolo bɛ chauffer i bɛ minɛ k'i fasa parce que i bɛ hami jugu ba de la ayi dɛ o tuma an fasalen n'an ta o ye yan ayi bɛ taa to ye i b'a fɔ i b'o yɔrɔnin dɔw jateminɛ ni stress ka ca muso kan muso hakili lafiyalen tɛ cɛ ka dusukasi b'a kan fantanya b'a la fantanya yɛrɛ dama tɛ bana ye sa donc ne bɛ ka wari ɲini i jigi bɛ cɛ ka sa mais i jigi bɛ t'a kan donc a bɛ ko dɔw kɛ a bɛ se ka ko dɔw wolow datugu n'i yɛrɛ mais ko i bɛ tigɛ ja ko e bɛ tigɛ ja a cɛ man ɲi sa hɛrɛ tɛ a bɛ cɛ nege bɔ muso la trop walayi ne yɛrɛ bɛ maloya deli la yɛrɛ e bɛ maloya ne bɛ maloya walayi ne ye maloya ka taa fɔ n cɛ ye k'i tɛ nin diya o ye mɔgɔ ɲɛnama ye sinon an b'a minɛ dɛ ayi ne cɛ de b'a fɔ n ye Tisha nin minɛ fɛn o fɛn an bɛ taa fɔ i tɛ nin kɛ i tɛ nin kɛ bon n'a tigi b'a k'i ka sɔrɔ i m'a deli i tɛ se k'a deli hali n'a b'a k'i i b'a dɔn muso in filɛ an ko ka ca hali n'a b'a k'i i bɛ to ka taga i bɛ to ka dɔw ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye i bɛ to ka taga de ko a di i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama o de bɛ nege bɔ cɛ la ayi a t'i nege bɔ don o nin di yan a tɛ fosi kɛ papa nin di yan daji nin di yan a tɛ foyi kɛ n'a ye natɔ ye a b'a ɲɛ kun a bɛ kɛlɛ position ta ayi olu dɔw bɛ ma se kɛlɛ la sa n k'olu dɔw fana bɛɛ b'a jari parce que kuma dɔw wari tɛ sɔrɔ cɛ kun muso yɛrɛ si tu n'es pas entrepreneur tu peux pas comprendre muso dɔw bɛ yen nɔ wɔn cɛw ka wari bugunenw dalen dɔrɔn 2 millions 3 millions fɔ cɛ wari bɛ ne cɛ kun hali kundin kɔni ka 1000 di yan a y'a ban ka 1000 di ne ma n'a ye cɛ ka wari bugu dɔrɔn cɛ ma na o ye kɛlɛ daminɛ
or que i t'a sɔrɔ o warimugu in dɛ o y'a ka jagokun de n'a ye dɔrɔmɛ kelen ta ka wula dɔrɔn o y'a binnen mais e tɛ se k'a faamu parce que e yɛrɛ tɛ fɛn na e ka don dɔ laban ni e donna baara la sisan i bɛna dɔn k'a fɔ fɛn min don fɔlɔ ne kun ye lafiya warimugu dɔrɔn ne kun bɛ dimi ne fɔ wari b'a kun ka tɛ ka wari di ne ma mais ne donna e feere la hali ne ye 5 millions dalen ne b'a bila n kunna k'a ka jagokun de don parce que c'est pareil avec moi aussi donc muso ka baara kɛ baara dɔrɔn de bɛ se ka mɔnɛ bɔ u la c'est tout ce que moi j'ai à dire a ye baara kɛ ban n'a ye baara kɛ dɔrɔn aw yɛrɛ bɛ n'a ye quoi voilà ayiwa ce muso aw ni ne an minnu tɛ fɛn na k'an ka wuli ka baara kɛ dɛ e bɛ baara la u ka baara kɛ ne k'u ka baara ne tɛ fosi la k'an ka wuli k'an ka baara kɛ ko baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la ne yɛrɛ fo ka ne masumaya tellement a ye conseil di o hukumu kɔnɔna la an ka émission in a bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka Balibi-Bugu Media lamɛnnikɛlaw a lajɛlikɛlaw an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'an ka technicien fo ani an ka caméraman plus précisément ko an tɛ ko gɛn mɔgɔw don an bɛ bi taa ɲɔngiri yan merci